Alhamdulillah, un couple d'aka transition demain. Amadongo Malile, la Muna, Mokele Kumote, Ambela Jede Kumodo, un couple d'aka pour que Katumsunu Faranyoga, ka président la transition, chef de l'État, Assimi Gouta, ka Taimouye, ka Nyapouina, pour que vous faites ka Mali demain, Togomina, Amekele Amuna, Amseka Bogala, Jama Mumbeano, Jama Sewaleno, Jama Chara. Équipe qui est chez équipe fla de finale là, qu'elle m'a boit là, ouais m'a boit là, alhamdulillah, c'est qu'à Fakou, on a d'abord mon kama, on y a sera qu'on a là. Ma commune dara pour que anga chamache fangadi deme ko koromatu ani anga sorasu. Donc au kubu konna ne ba président transition fufolo no colonel Assimi Goïta le gouvernement mo be fu assemblée président fo no Malik Diaouye ani assemblée mo be no ni baraka nyoy donc ani sonjale no fa ko fargul nyana jengera pour que ga chamache fanga en korodu ne rebu chamache fanga kononala donc malien be fana bi yere o kononala fema bo malien ma bo malien donc ame fulike ka profiter ka kati population be fu depuis transition damne lumbe ga transition koroma do ka anga e sera sunfudu deme lumbe barala dondu pour que anu be se ga kisi donc vraiment ni son jalini do ama yi malien be fe ambe ga je ga ambulu dioma et transition se ga ba here la suna manire jamana ga here di bu kula wa akara match attendira akelera ça veut dire que équipe fula be niveau ko kele donc ça veut dire que pendara ngani nga monga danyana donc ambe fo ala ka ni nyona chama yirana donc antara amna toge chukumna ko mais je crois que akelera peut-être organisateur antara ou on décider ou ga sharia ko no mais kera chogo Allah rebordera je crois que aba anguma kelendi aujourd'hui tomba aniga koseba et ambega nyon soro autour de la transition et d'accompagner et je crois que c'est ce qui vient d'être fait et nous allons continuer à multiplier les manifestations pour que alisa anganteke di nyon malien bega do dakele fa ka bo dakele fe ne contanindo ku fait on fait na be so soutenir ne contanindo imanera ni ma so muso ye mu présenter yere ya vraiment contanindo mu ya organiser la ka chini kene la ka bo manyebla sa on sa kene kana ke vraiment vive armée Mali aniso jale no kenainga parce que ballon interna fokana se souma mo sima se mola donc a fora tukomina munu ya organiser amu foku wala nyimando ambe kan tege di nyokoma alsa ka transition soutenir ka sura soutenir donc Malika sini mode là quoi donc vraiment ambe bela jelen foka bela jelen wala nyimando aniso jale no dron nyaay ka fo bembe kati nyaay ka fo nyom famu ya bianno donc ballon tira fokata suko seba masoro donc u benaka ka kutla nyonje akego pour ga jamana deme ka jamana tanyede ka dum sanu farano ka beke hakila kele halibi ala ka ndeme aka jamana basiki